Burkina Faso ka flancɛ fanga kura ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale ye minisirisow bɛɛ ka secrétaire général kunbɛn yaasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di olu ma baarakɛli ɲuman ani jamana taabolo yɛrɛ kan. Yani ale ka latigɛ kuraw di ni secrétaire général ninnu ma, Ibrahim Traoré ye yafamadari kɛ nin maa ninnu fɛ sabula ale y'a lɔn ko ale sisanga ma se ninnu si t'a ma. Faut changer le rythme, il faut aller vite. An ka ɲi k'an ka dɔnsenw yɛlɛma, an ka ɲi ka taa joona. Bɛɛ b'a lɔn ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ o ko bɛɛ ye kobɔnenw le ye. O senkɔrɔ b'a yala bɛɛ fɛ a ka baaraw kɛ joona joona ani k'a sen bɔ ko gwɛlɛman minnu b'an ka baaraw nagasira. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ne yɛrɛ tɛ se k'a fɔ aw ɲɛna ko minnu kan ka kɛ telima la sabula Burkina ka ko bɛɛ kan ka kɛ telimaya la. Ka taa lakana ko ra ka taa bila basigi ko ra ka tɛmɛ kɛnɛya ko yɛrɛwolo fo ka taa bila saraba ko kan o ko ninnu bɛɛ ye kobɔnenw de ye an fɛ. Il y a des gens aussi dans des ministères qui ont l'art de chaque fois Minisiriso dɔw ra maa dɔw bɛ sɛbɛnw ta ka sigi o kan kamaa sɔrɔ u kan ka baara kɛ o kan walima o yɛrɛ b'a fɔ ko u bɛ fɛn wɛrɛ fɛ yanni u ka se ka nin sɛbɛn ninnu dakelenya a ye nin maa ninnu yaala. Donc repérer ces gens. O tɛmɛnen kɔ Capitaine Ibrahim Traoré ko ale bɛ makoɲa bɛ bolimafɛn minnu bɛɛ bɛ minisirisow ra o bɛ minnu wele Je sais que vous utilisez des pick-up Land Cruiser dans vos ministères. Ne b'a lɔn ko a ka minisirisow ra bolimafɛn pick-upw bɛ a fɛ nka baara ɲɛnama tɛ kɛra ni o ye. Dɔw fɛnɛ bɛ a ka gbataw jukɔrɔ o tiɲɛnen n'o fitinin a y'o bɛɛ da jate an makoɲa b'o ra. Faites-nous le point général, nous en avons besoin. Minisiriso min bɛ kalandenw kunna ale ka secrétaire général ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla kalandenw bɛ se ka o ka baaraw daminɛ. On a dit donc de reprendre les activités. Anw y'a yira ko bɛɛ ka ɲi ka taga ɲɛ ko cikɛdaw bɛɛ ka ɲi ka se ka u ka baaraw daminɛ o kɔrɔ ye ko denmisɛnw ka ɲi ka se ka taa u ka kalansow ra. An bɛna fɛɛrɛ yaala lankanako senkɔrɔ min bɛ se k'a to kalandenw ka taa u ka kalansow ra basigi kɔnɔ. Fanga kura ɲɛma Ibrahim Traoré ko nin lɔgɔkun nin na latigɛ kura bɛna di nin secrétaire général ninnu ma olu ka baara lakurayaliw kan. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.